nɛgɛ ɲɛ 17 tanan gosira wolodokaw fɛ Kolokani Kulukoro mara la ni Bamakɔ o waati kelen bɛ bɛn wula nɛgɛ ɲɛ 1 ma Washington DC Amérique jamana faaba kɔnɔ. An balimaw a y'aw bisimila VOA Banbara ka Malikura kunnafoniw kɛnɛ sigira bin tɛnɛ utukalo tile 12 san 2024 o kunnafoniw la kumabaw bɛna tali kɛ ninnu de kan. Basigi baliya kosɔn Mali jamana kɔnɔna la a yirala kunnafoni labanw kɔnɔ k'a fɔ Mali marabolo fɔlɔ Kayi mara la kunu kari sɔgɔma nɛgɛ ɲɛ 6 waati yelemanikaw fɛ jɛkulu maramafɛntigiw taara bi Mali finitigiw kan. Finitigi 4 ɲɔgɔn ko ni bɔnɛna ka fara jɛkulu maramafɛntigi caman fagara Mali finitigiw fɛ. Niger kabiri juin kalo waati sanji bɛ ka tiɲɛni kɛ u ka jamana fan caman ko mɔgɔ 94 de ni bɔnɛna sanji ka tiɲɛni nɔfɛ mɔgɔ 137 bɛɛ lajɛlen ye degun sɔrɔ min kunnafoni dira u ka jamana ɲɛmɔgɔw fɛ jumadon. Bin tɛnɛ sɔgɔma Rusila jamana sera ka wulikajɔw sabati ni k'u ka kɛlɛbolo lata Ukraine dancɛ la ko dɔ farala Rusila jamana finitigiw ka wulikajɔ kan ka taa Kiev fanfɛ. Tile damadɔ Ukraine jamana finitigiw ka fitinɛ kɛra sababu ye k'u sen bila Rusila jamana dugukolo kan min tun ma deli ka kɛ ko kabiri san 2022 waatiw. Ka foli ni tanuni kɛ ka taa aw ma an balimaw a y'aw bisimila ko kura VOA Banbara ka Malikura kunnafoniw o kɛnɛ sigira. An bɛ taa Mali jamana marabolo fɔlɔ la ka kɛ ni basigibaliya ye kunu kari sɔgɔmada nɛgɛ ɲɛ 5 waati cɛ marafatigiw taara bi Mali jamana finitigiw kan min kɛra yelemanikaw fɛ. Kunnafoni labanw y'a yira k'a fɔ finitigi 4 ɲɔgɔn bɛ olu ni bɔnɛna ka taa n'u ka bolimafɛn 3 ye o nɔgɔni fɛ finitigiw ka wulikajɔ kɔni fɛnɛ kɛra sababu ye ka jɛkulu maramafɛntigi ninnu ma caman faga u la. VOA Banbara ka kunnafoni dila ka bɔ Kayi Isa Bacili ale ye sɛgɛsɛgɛliw kɛ ka kunnafoni minnu sɔrɔ an ka jɛ an ka ɲɛmadaw fɛ. Yelemane ale bɛ Kayi kaɲa fan fɛ ani Kayi cɛ o bɛ ti jɔ kilomètre 150 ɲɔgɔn na. An ka finitigilaka minnu ni olu dagalen don yen dugu kɔnɔna la binkani filɛ ka kɛ ka ɲɛsin olu ka yɔrɔ ma majugu olu dɔw fɛ. Nka ko in yɛrɛ kɛra waati jumɛn na an k'an ka seere fɔlɔ lamɛn. 5h30 waati fajiri jigin kuma a bɛnna ni mugukanw de ye Yelemane ka gardikan ni surasikan fan fɛ n'o bɛ Yelemane dɔgɔtɔrɔso kɛrɛfɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya na aéroport yɔrɔ la. An y'a ye k'a fɔ bingalikɛla wale dɔw n'o ye majugu ye u nana bin an ka finitigiw kan. A mugukan tora sen na fo ka taa se 7h wagati ma. A bɛ tila ka jira k'a fɔ tiɲɛniw kɛra an k'an ka seere lamɛn. U ye tiɲɛni kɔni sɛbɛkɔrɔ kɛ parce que mobili dɔw jeni an ka finitigi dɔw ni tora la n'o an ka faamaw ye. Ala k'u dayɔrɔ suma Ala ka yafa k'u ye. Ala y'a kɛ an ka faamaw kɔni dugu jɛlen u ye kɛnɛ minɛ mɔgɔ ninnu kɔni y'u yɛrɛ ta u bolila ka taa ni Kɔjɛ ni Bandigula Kaɲaga zone kɔnɔna ye. O zone ninnu ni Moritani ka surun kosɛbɛ kosɛbɛ parce que yen dugulamɔgɔw bɛɛ y'a fɔ k'u ɲɛ b'u tɛmɛtɔ la u kun ka ca dɔɔni. Wulikajɔ ni cɛsiri min ko ni o kɛra Mali finitigilakaw fɛ o kɛra sababu ye ka dankari kɛ maajugu ninnu na u ka maa dɔw olu ni tora a la an k'an ka nin seere lamɛn. Voilà jugu fanfɛla la fana mɔgɔ dɔ fana y'a yira k'a fɔ ko y'a ye k'a fɔ olu ka su ta donc olu bɛ taa la en tout cas u y'a attaqué kɛ ka bɔ dugu kɔnɔ ka sira minɛ ka taa tuguni vers Kaɲaka en tout cas vers 8h 9h soit 30 minutes attaqué kɔfɛ. Dugu minnu dɔw ni olu bɛ Yelemane a kɛrɛfɛla la o dugudenw olu y'a sɛmɛntiya k'a fɔ maajugu ninnu olu ye u bɛ ka fara ɲɔgɔn kan yɔrɔ dɔ la. Kɔjɛkaw a yira k'a fɔ k'u yɛrɛ Kɔjɛ c'est à 12 km de Yelemane n'i bɛ taa Kaɲaga fanfɛ Ɲoro sira kan donc dɔw kana k'u ka groupe ye u taara fara ɲɔgɔn kan ye. Bidon in a bɛ se k'a fɔ basigi nana wa an ka nin seere in fana lamɛn. An hakili sigira parce que an ka faamaw y'u jɔyɔrɔ fa an ka finitigiw y'u jɔyɔrɔ fa donc riposte kɔni bonyana kosɛbɛ parce que marafakan tun bɛ fan bɛɛ i bɛ kisɛ sanfɛ fan bɛɛ an ka lakanatigiw y'u jɔyɔrɔ fa donc bidon in na Yelemane kaw kɔni hakili sigira n bɛ se k'a fɔ fɔlɔ. Kalo kelen kɔnɔna la nin ye binkani 2 mun ni o filɛ ka kɛ Kayi mara la sabula hakili jiginna juillet kalo tile 18 tɛmɛnen na an b'a ye k'a fɔ sandarekaw fɛ nɔ mun ye an ka finitigilaka minnu ni olu fana ka dagayɔrɔ dɔ tun bɛ yen nɔ ayiwa binkani kɛra ka ɲɛsin olu ma. Isa Bakari Bacili ka bɔ Kayi VOA Bamanan o tɔgɔ la.
ka kɛɲɛni ni basigi baliya walew ye min tɛ ka kɔtigɛ Mali kɔnɔ ni waati laban ninnu na a yirala k'a fɔ Baɲangara mara la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Koro o fanfɛyɔrɔw la dɔgɔnɔw ani filaw olu ye bɛnkan kɛ k'u bolo di ɲɔgɔn ma cogo min na bɛn bɛ se ka na u ni ɲɔgɔn cɛ fitinɛ o bɛ dalafaga u ka maraw kɔnɔna la o wulikajɔ hakilina baaraw senfɛ bi VOA ka laselikɛla Tijani Wederago ka bɔ Koro ale ye kunnafoni dɔw sɛgɛsɛgɛ o koɲɛ kan. Koro ye dugu ye Mali kɔnɔ nka ni Burkina Faso bɛ dancɛ bɔ kosɛbɛ a bɛ waati jan bɔ furugufuru donna siyaw ni ɲɔgɔn cɛ mun yɛrɛ taara wolo ni dangarwalew dugu ale ni togodaw ni ɲɔgɔn cɛ a ja dɔw yɛrɛ b'a yira k'a fɔ ko dangarwale ninnu kun ka jugun kosɛbɛ. Gɛlɛya waati la a tun ka gɛlɛn ka baganw balo binganiw kosɔn wa an bonnena baganw caman na an tun tɛ dɔnniya fana sɔrɔ gɛlɛya waati la. Nin bɛnbaliya nin kɔni taara wolo ni maa caman bɔnɛnen u ni na dɔw yɛrɛ y'u ka sigiyɔrɔ bila ka taa yɔrɔ wɛrɛ ka sabu kɛ dangarwalew olu ɲɛsiranya kama o hukumu kɔnɔna na hakilina ɲuman farala ɲɔgɔn kan ka kɛ jɛkulu ye n'an b'a wele ko association monobem u ye taamaw kɛ maaw ni ɲɔgɔn cɛ walasa fɛɛrɛ bɛ se ka ɲini nin kɛlɛ in bɛ se ka ban cogo min na Musa Ɲangali ale ye association monobem ale y'o taamakɛla dɔ ye. Kuma ɲɔgɔnyaw hakilina bɔra monobemo tɔn de la jɛkulu minnu b'u yɛrɛ ka lakana sabati u fana ka dɛmɛ y'a nafa kosɛbɛ bawo u sɔnna ka marifaw bila. Wa an sera ka bɛn sɔrɔ n'o ye Besago ye an ɲɛ nin bɛnkan in nafa ye ne b'a ɲini mɔgɔ wɛrɛw fɛ u ka misali ta kɔrɔkaw la. Kalo caman taamaw kɔfɛ lajɛraw kɔni taara wolo ni bɛnkan sɛbɛn sɔrɔli ye n'an b'a wele ko accord de paix siyaw ni ɲɔgɔn cɛ Koro mara kɔnɔna na kabini o wale in kɔni dara kɛnɛ kan i ka dɔn k'a fɔ jateminɛw kɔni y'a yira k'a fɔ ko siraw olu dayɛlɛla maaw bɛ ka taama su ani tile a kɛra sababu ye fana maa minnu y'u ka sigiyɔrɔ bila dangarwalew kama a dɔw bɛ ka segin ka na u ka duguw la. Ani maire bɛ baara la wasa maa minnu y'u sigiyɔrɔ bila ka taa Sevare olu ka segin bɛ se ka nɔgɔya cogoya min na o siratigɛ la an bɛ dɛmɛ ɲini jamana marabaaw fɛ wasa ka an ka sow dilan ani k'an ka jibondow fana dilan. Hawa ye muso kuma dogolen ka bɔ Ombori dugu kɔnɔna na nin waati in na sigilen bɛ Koro dugu kɔnɔna na sɔgɔmada in na an y'a sɔrɔ a ka gata kurala la a bɛ ka laadala dɛbɛn ka o dilan ni ka o feere. A ka gɛlɛn ne ma yan nka n b'a laɲini ka to yan n mago bɛ dɛmɛ na wasa ka se ka dɔ bɔ n ka gɛlɛya la. Kɛlɛban sɛbɛn kɔni sɔrɔlen siyaw ni ɲɔgɔn cɛ Koro mara la u ye jɛkuluba dɔ sigi mun yɛrɛ bɛ ni hakili to a labatoli la Koro mara kɔnɔna na Tijani Wederago VOA mara tɔgɔ la ka bɔ Koro. Ni basigiya wale minnu ni olu bɛ senna Mali jamana kɔnɔna la kabiri waati jan ka taa Sahel marabolo fanfɛyɔrɔw la muso camanw de bɛ yen minnu ye degun sɔrɔ ka sabu kɛ bingali wale kɛbagaw olu ka wale jugu ye o muso dɔ ye a ka seereya di min ye marifakisɛ sɔrɔ a sen fan fɛ n'a kɛlen don sababu ye ka lujura bi a kan ni ka degun caman lase a ma an ka seereyaw lamɛn Tijani Wederago ale ka kuma baranin na VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Koro. Taama gɛlɛya kama a kɔni sigilen bɛ bɔlɔn fɛ ni k'a ka sɛgɛ lafiɲɛw bɔ. Hawa ye muso kuma dogolen ye ka bɔ Burkina Faso maa lujuratɔ don wa fitinɛ in de kɛra sababu ye ka lujura lase a ma. Sɔgɔmada kelen o y'a sɔrɔ an b'an ka dugu la cɛ marifatigiw nana ka na bin an kan u ye maa caman faga ne yɛrɛ banana marifakisɛ senfɛ. A ka fɔla kisɛ kɔni kɛlen k'ale sɔrɔ a sen na maaw kɔni ye ale dɛmɛ ka se n'a ye Koro kɛnɛyasoba la fo ka tɛmɛ ka taa n'a ye Seware dɔgɔtɔrɔsoba la nin bɛɛ lajɛlen kɔni kɛra kamasɔrɔ dimi kɔni kun kɛn bɛ k'ale kirin baw ale kun t'a dɔn a bɛ yɔrɔ min na an bɛ waati min na seginnen don ka na Koro nka i b'a jateminɛ k'a fɔ joli ma kɛnɛya kosɛbɛ baw a b'a yira k'a fɔ ko dimi b'a kan hali sisan. Ne kun kirinna joli dimi bolo mɛ komi n nana Sevare dɔgɔtɔrɔso la joli tɛ ka kɛnɛya wa a bɛ n dimi kosɛbɛ hali n tɛ se la ka tagama ka ɲɛ. Kɛlɛ kɛra sababu ye ka fiɲɛ bila nin muso in sen na
Hawa yɛrɛ ye denbatigi baw ala y'a garijɛgɛ 2 ni 2 la wa u bɛɛ lajɛlen b'a nɔfɛ nin waati na koro bɔlɔn fɛ a bɛ yaala walasa a bɛ se ka dayirimɛ sɔrɔ k'a di denmisɛnninw ma cogo min na baw a ka ɲɛfɔli kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ k'a n'a cɛ tɛ ɲɔgɔn kan. Ne bɛ yan ni n ka filaninw n bɛ tagama don o don sɔgɔma walasa ka dumuni ɲini ni cɛ tɛ yan ni ne ye maa ɲumanw olu de bɛ to ka wari di ne ma walima dumuni cogoya foyi tɛ ne bolo. Tile kunfɔlɔ yaala kɔfɛ i ka dɔn k'a fɔ dala dumuni o kɔni sɔrɔla bi a seginna ka kɔsegin kana so kana daga sigi Zena a y'a kanu k'an ka ɲiningaliw jaabi k'a to a ka so kɔnɔna na i n'a fɔ aw yɛrɛ ɲɛ b'a la cogo min na. N sera ka dumuni dɔ sɔrɔ bi sinon kuma dɔ la n bɛ tile bɛɛ ban yaala la dumuni ɲini na i b'a ye sufɛ n tɛ se ka sunɔgɔ sabula n sen bɛ kɛ n dimi. Nin degun n'a gɛlɛyaw bɛɛ lajɛlen bɛ Hawa hakili jigin waati min na basigi kun bɛ ni olu kun b'u ka yɔrɔ la u ka baara kun bɛnnen don sɛnɛ ale ni nakɔ baaraw ma. Ka ne to an ka dugu la ne kun bɛ nakɔ baara de kɛ wa nakɔ baara yɛrɛ kun diyara n na kosɛbɛ. N ka laɲini ye min ye n ka joli ka se ka ban walasa n ka segin an ka yɔrɔ la. I n'a fɔ Hawa musolaka caman de bɛ Mali camancɛ yan fan na ni kɛlɛ kɛra sababu ye ka fiɲɛ don u ka adamadenyaw la a n'a ka denbaya sigilen bɛ koro waati ma kɔnɔ na a ka laɲini de dɛmɛ ka se ka ɲini ka d'a ma cogo min a bɛ se ka bɔ nin degun in na. Tijani Wederawogo VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ koro. Ka kɛɲɛ ni dangarili wale ninnu ye min bɛ senna Mali jamana kɔnɔna la ni a koɲɛ kelen don ka maa caman gan u kamana la dangarili wale laban min ni o kɛlen filɛ nin ye yelemani ka kɔn o fɛnɛ ɲɛ min kɛra Tizawa tɛ ni Mali jamana finitigiw ani jɛkulu maramafɛntigiw ni ɲɔgɔn cɛ VOA Bambara ka sɛgɛsɛgɛliw senfɛ bi ye wele bila n'u Togo ma ale ye politiki jɛkulu tɔn ɲɛmaa ye ka bɔ Bamakɔ a bɛ na ka na an ka ɲininkaliw jaabi a b'an bolo nin waati in na nɛgɛ kan n'u i n'u la. Bisimila ayiwa ni waati laban ninnu na bɛɛ ɲɛ b'a la dɔ bɛ ka fara lakanabaliya kan min tun nɔgɔyara dɔɔni kalo 3 kalo 6 olu tɛmɛlen ninnu na kɛrɛnkɛrɛnnenya la san 2023 laban waatiw nka an y'a ye nin waati ninnu na dɔ bɛ ka fara basigibaliya ani jɛkulu maramafɛntigiw ka dangarili walew kan min kɛra Tizawa tɛ na ani min kɛra Sura Yelemanikaw fɛ yen e bɛ se ka mun fɔ an ye? Ne bɛ se ka min fɔ ye nin waati in bɛn na samiya waati ma min b'a to ko bɛ gɛlɛya an bɛɛ lajɛlen bolo parce que olu bɛ yɔrɔw dɔn ka tɛmɛ an kan an ka sɔrɔdasiw kan nin waati in na parce que ji kama baara caman bɛ yen ka taa an tɛ se k'a kɛ n'i ye jateminɛ kɛ k'a fɔ min kɛra Tizawa tɛ na an ka patrouille dɔ de senfɛ o kɛra. Pour que baaraw ka se ka kɛ mais hakilina min na ka aussi ka fiɲɛw bɛ wuli yen ka min bɛ gɛlɛya don visibilité la pour que baara in ka se ka kɛ o baara ninnu ka o gɛlɛla an bolo kosɛbɛ o de na ni an partenaire stratégique dɔw ye olu ka se ka bin an bɛ tasi bila lase o bɛɛ lajɛlen ma i ye min fɔ min kɛra tile 2 na Kayi mara la aussi ka dɔn o bɛ yɔrɔw de jateminɛ o taara yen aussi ka tila ka taa nin baara kelen de kɛ o kelen de kan i bɔra koro fan fɛ k'a ɲɛfɔ gɛlɛya min bɛ aussi centre kɔnɔna na nin baara kelen de ɲɛfɔ la a bɛɛ bɛ bɛnna samiya de nɔfɛ mais o bɛɛ bɛ kɛla de pour que maaw kana se ka sɛnɛ kɛ ka a bɛ fɔ min ma gɛlɛya lase o ma ka siranya lase o ma min b'a to o bɛ siran ka taa sɛnɛ kɛ mais n'i ye Bangasi maraw ta k'a lajɛ maaw yɛrɛ tɛ sɔn ka bɔ ka tɛmɛ kilomɛtiri 10 kan ka dugu kɔnɔ parce que o bɛ siran ka taa foro la o bɛ siran ka taa sɛnɛ kɛ nin baara bɛɛ dabɔra de kɔngɔ bɛ se ka na cogo min gɛlɛya bɛ se ka na cogo min k'a yira tuguni duɲana ani an ka armée na k'a fɔ ko hali bɛ fanga b'olu la olu bɛ se ka nin bɛɛ kɛ mais an ye nin bɛɛ jateminɛ k'a fɔ nin bɛna kɛ don dɔ a bɛ fɔ min ma gɛlɛya min kɛlen don kan ka baara min kɛra o kan ka u ka maa caman bɛ yen ka k'o bɔnɛ o nin na donc o b'a yira de k'a fɔ ko hali bɛ ko fanga b'o la o b'o baara de kɛla de k'a yira bɛɛ lajɛlen na. Ayiwa e fɛ jamana 3 minnu ni olu bɛ AES kɔnɔna la n'o ye Mali Burkina Faso ani Niger ye n'a ma ɲa ko a finitigiw ye bolonɔ bila walasa u ka fara ɲɔgɔn kan ka se ka wulikajɔw boloda ka jadi jɛkulumaw kɛlɛ AES finitigiw u kan ka mun de kɛ walasa dɔ bɛ se ka bɔ fitinɛ la nin waati laban ninnu na?
balimamuso n'i ye jateminɛ kɛ min kɛra conservateur o y'a yira an na k'a fɔ ko baara in bɛ ɲɛna kosɛbɛ parce que an y'a ye burukinabew farala anw kan ka ka kɛlɛ in kɛ sanfɛ pankuruw la n'a bɛ fɔ o ma ko ka avion o donna kɛlɛ la k'anw dɛmɛ donc an ka se ka continuer hali an ka maaw bɛ baara la parce que comme n'i ye président jateminɛ a bɛ baara ni président filanan ye parce que dugu fila don a bɛ fɔ min ma ko sœur nka donc jumelle président Mali ani président Burkina Algérie nka taa 9 kilomètres donc gɛlɛ kɛra olu bɛ taara yen baara min bɛɛ bɛ kɛla de nka AES sera ka bɔ aussi ukrainiens yɛrɛ invité kɛlɛ la cogo min o bɔra ka condamnation min kɛ ka tila k'u ka relation tigɛ Niger ye min kɛ o kɔrɔ de b'a dɔn k'a fɔ n'an ye jateminɛ kɛ k'a fɔ baara in bɛ ɲɛna kosɛbɛ an bolo pour que an ka fangaw ka fara ɲɔgɔn kan an ka hakilinaw ka se ka kɛ politique ko ani armée ko la an ye min fɔ la an ka tɛ dɔn hakili a bɛ kɛla ka ɲɛ bi an bɛ yɔrɔ min an kan ka Ala barikada. An ka foli bi ye nin tun ye Nu Togo ale ka laseliw ye kunnafoni mɔgɔ do min ka baaraw bɛnnen do politique jɛkulu tɔn Madu ka bɔ Mali jamana kɔnɔna la. Ka tɛmɛ ni kunnafoniw ye nin bɛna an don jɛmukan tako filanan o hukumu kɔnɔna la o kuma an b'a ɲini aw fɛ aw ka to an ka jabaraniso ani an ka radio fiɲɛsiraw kan aw k'an bɛɛ sɔni. Salut Jenny. Salut Roger. Dans Vous et Nous, on parle de sujets qui vous parlent. Dans Vous et Nous, Africains et Américains se racontent et se rencontrent. Les dernières tendances mode, mais aussi les gadgets indispensables. Les avancées technologiques, l'entrepreneuriat de jeunes, un pont entre l'Afrique et le Nouveau Monde pour diffuser nos cultures. Et les bons petits plats. Yum yum, une bonne ambiance avec nos invités. L'émission explore les réussites, les ambitions et les aspirations africaines. Elle montre une Amérique loin des clichés à taille humaine. Vous et nous. C'est vous. C'est nous. C'est vous et nous. Ka segin ka na aw ma an ka kumaso kɔnɔ an ka foli ani tanuni bɛ aw kelen kelen bɛɛ lajɛlen ye k'aw to aw sigiyɔrɔw la aw bɛ ka VOA Banbara ka Malikura kunnafoniw lamɛn nin waati in na an bɛ taa Niger jamana kan ni kunɲɔgɔn laban in na sanji ye tiɲɛniba kɛ u ka marabolo caman kan min daminɛna kabiri juin kalo waatiw a yirala kunnafoni labanw kɔnɔ ko mɔgɔ 94 ɲɔgɔn bɛ yen minnu bɛɛ lajɛlen fatura ka sabu kɛ sanji ka tiɲɛni nɔ ye ani ka fara mɔgɔ 137 ɲɔgɔn kan minnu ye degun sɔrɔ min kunnafoni dira juma tɛmɛlen u ka jamana ɲɛmɔgɔw fɛ VOA Banbara tɔgɔ la Kayatu Tarawele ale b'o kunnafoniw lase. Kabini juillet kalo tile 15 la duniya keleyatɔnba tun ye kofɔli kɛ ko jizonba in tun ye kɛra mɔgɔ 53 sababu ye dɔ farala minnu barikaw kan ka sababu kɛ wagati yɛlɛmaw ye an bɛ don min na iko bi a jatew bɛ a yira k'a fɔ ko mɔgɔ 137 ni 156 de bilala gɛlɛya kɔnɔna na 93 joginna 94 ɲɔgɔnna olu fagara hadamadenw dɛmɛsow ni kasaraw kunbɛdi cakɛda minisiri Aissa Lawan Wadarma ka laseliw la a mɔgɔ fagali ninnu na a yirala k'a fɔ ko 44 tora ji la so bina 50 ɲɔgɔnna kan minisiri ka fɔ la kunnafonidilaw ye ne pereperelatigɛ ye k'a fɔ Niger Météo cakɛda kɛlen bɛ ka sanjiba kura boloda ni utikalo in na waati min bɛ bɛn cɔcɔkalow ma Niger jamana kan kasara ni fanga dɔgɔyara ɲaame de jamana faaba kɔnɔna la ne mɔgɔ 4 ɲɔgɔnna fagali ye ani ka caman jogi mara minisiriso ka laseliw la yaasa ka lakanaw sabati ɲaame jamana faaba mɔgɔ 2 sigibagaw ye Nigelec Niger kuran cakɛda ye laseliw kɛ k'a fɔ k'u ye kuran tigɛ mɔgɔw la siɲɛ caman a kasara sera Niger marayɔrɔ caman fɛnɛ kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la i n'a fɔ Maradi ka taa jamana woroduguyan fanfɛla la Zender ani Tawa jamana kɔgɔduguyan fanfɛla la minisiri Wadarma ye a yira k'a fɔ ko ji ntanyara sigida caman kɔnɔna na ko min bɛ se ka kɛ sababu ye ka na ni bana jugu caman waleyaliw ye i n'a fɔ sumayaw ani kunfilani tun kasara ninnu bina yɔrɔ minnu kan a y'a yira fɛnɛ k'a fɔ ko a ka ca ni so 12 ye minnu bina ka fara bagan 15 ni 8 ni 72 ɲɔgɔnna kan. An bɛ taa Uranda jamana kan u ka jamanatigi Paul Kagame y'a kali kunu kari ka u ka fanga ta kokura jamanadenw ye min kɛra siɲɛ 5nan ye a bɛna kɛ u ka jamana ɲɛmɔgɔ ye a ka jamanatigi sigi kalata sebagaya sɔrɔlen kɔfɛ min kunnafoniw dira kalata koladilan cakɛda so fɛ k'a fɔ ko kɛmɛdonya o kɛmɛdonya kan min ye kalata ye o hakɛ sera maa 99 ni tɔrɔmɔɲɔ 18 ma min kunnafoniw bɛɛ lajɛlen jalatigɛli dira u ka jamana kunnafoni di sow fɛ ka da o fɛnɛ kan an bɛ taa diɲɛ fan wɛrɛw fɛ duniya jamanabaw ka fara ɲɔgɔn kan tɔnw ye welekan bila ka taa diɲɛ jamanaw ma min bɛ se ka kɛ wulikajɔ baaraw ye
teliyala bin tɛnɛ ko ka kɛlɛ dala faga bande Gaza kɔnɔna la n'o bɛ wele nanzarakan na ko cessez-le-feu. O jamana minnu y'u kanbɔ ka fara ɲɔgɔn kan hakilinaw di bɛn ladilanni kama o dɔw bɛ tali kɛ Grande-Bretagne, Faransi ani Allemagne jamana kan. Wele bilala o senfɛ ko ka wulikajɔw kɛ joona joona walasa fitinɛ ka ban Israel jamana ani Hamas ka finitigijɛkulu ni ɲɔgɔn cɛ. Mohamed Touré, VOA tɔgɔla ka bɔ Washington. Nin kɛra tile kelen kɔfɛ Palestine kɛlɛcɛkulu Hamas n'o ye octobre kalo o tile 7 bingani nin kɛ Israel kan min kɛra sababu ye ka fitinɛ ni wuli. O ye delikɛlaw ka laɲini ye u ka kɛlɛ banbali labɛn dɔw waleya. Amerik jamanakuntigi Joe Biden ye min lase o nɔ na walasa ka kumaɲɔgɔn kuraw labɛn. Kɛlɛ kan ka jɔ sisan wa Hamas ka mɔgɔ minɛlenw bɛɛ kan ka bila ka bɔ kaso la. Faransi jamanakuntigi Emmanuel Macron, Allemagne jamana fanga ɲɛmɔgɔ Olaf Scholz ani Royaume-Uni fanga ɲɛmɔgɔ Keir Starmer y'o fɔ u ka jɛ ka fɔ nin kɔnɔ. Nasira wɛrɛ la, delikɛlaw ye wele bila Israel ni Hamas ma u ka kumaɲɔgɔnya daminɛ ko kura kɛlɛ banbali kama ani bɛnkan dɔ walasa ka mɔgɔ minɛlenw bila ka bɔ kaso la minnu tun ɲininen don kabini tuma jan Gaza kɛlɛ kɔfɛ. Israel sɔnna Amerik, Qatar o ni Egypte jamanaw ka welekan ma walasa ka kumaɲɔgɔnya kɛ ɲɔgɔn fɛ min bolodara ka kɛ alamisa don. Hamas y'a jira karidon na k'a b'a fɛ Biden ye kɛlɛ banbali labɛn min jira mɛ kalo tile 31 na o ka waleya. O kɔfɛ dunuya kɛlɛyatɔn ka lakanatɔnba n'o ye Conseil de sécurité ye min sɔn sani ka tɛmɛ kumaɲɔgɔnya wɛrɛ fɛ walima hakilina kuraw fɛ. Marifaci dabila ni mɔgɔ minɛlenw bilali bolodalen nin jiralen Biden fɛ n'o y'a wele ko sɛbɛnbaara taabolo feuille de route min bɛ taa marifaci dabila banbali la ani mɔgɔ minɛlenw bɛɛ bilali la. Bi ntɛnɛ sɔgɔma Rusila jamana ye a ka kɛlɛkɛcɛw bila ka taa Ukraine o dancɛ la ka taa u ka fanfɛyɔrɔw la. Rusila jamana ka o wulikajɔ baaraw dara Ukraine jamana ka finitigiw ka wulikajɔ fanga bonyani kan min kunnafoniw bɛɛ lajɛlen labilala Kiev fɛ. A yirala kunnafoniw kɔnɔ fɛnɛ k'a fɔ ko fɛn min ye Rusila jamana ka wulikajɔw kɔfɛ ye Ukraine jamana finitigiw ko kabiri san 2022 waatiw tun ma se k'u sen da Rusila jamana dugukolo fan dɔ kan. Kayatu Traoré, VOA Bambara tɔgɔla ale b'o lase an ma. Tarata don sɔgɔmada joona Ukraine kɛlɛkɛdenw ye u ni Rusi jamana dancɛ dansago ka taa ɲɛ ta kursu marayɔrɔ dɔw kan. Dankarili minnu lawulila a kama yaasa u ka se ka fangaba sɔrɔ bɛn ani maramafɛnw sɛmɛli hakilinaw kumaɲɔgɔnyaw bolodalenw l'Ameriki jamana fɛ senfɛ. Karidon na balina binba kɔfɛ Rusiw ye u sen da kursu kɛlɛbolo nin kan nka Ukraine ye Rusi dugukolo fan dɔw minɛ. Fitinɛ nin kalayalenba don a yɔrɔ nin na halisa bin tɛnɛ nin na Rusiw ka bɔlɔlɔ kumakɛla dɔw ka laseliw la. Kɛrɛfɛ sigiɲɔgɔn sigida Belgorod ka taa woroduguyan fanfɛla la marakɛla Vyacheslav Gladkov ye a yira k'a fɔ ko mɔgɔw lawulili ka bɔ a yɔrɔ kɔnɔna la daminɛna ka da u kɛlɛɲɔgɔnw ka baara cɛjugu dɔw kan dancɛ ninnu na min kunya masiranen don kosɛbɛ. Marakɛlaw ye mɔgɔ 11 ɲɔgɔnna lawulili ka ban ka bɔ Krasnaya Yuraga sigida min bɛ Belgorod Rusiw ka kunnafoniso cakɛda TASS ka laseliw la. Marakɛlaw ye mɔgɔ 11 ɲɔgɔnna lawuli ka ban ka bɔ Krasnaya Yaruga sigida min bɛ Belgorod Rusiw ka kunnafoni cakɛda TASS ka laseliw la. Rusiw ye lakana taabolo gɛlɛnw bila Kursk mara kɔnɔna na k'a sɔrɔ Biélorussie Moscou dɛmɛbaga ye lakana bolo madɛmɛkɛlaw bila ka taa Rusi ni Ukraine dancɛ la ne Kiev jalakiliw ye k'a fɔ awa k'u ye pankurun bolisiraw dansago ne dronuw ye. Ukraine ka fariɲaliw ka dansago ne kɛlɛbolow ye Rusi dugukolo kan ye de k'a yira Ukraine dɛmɛbagaw la k'a fɔ ko halisa ko fanga bɛ u la ka kɛlɛbolobaw kɛ. Rusi kɛlɛkɛdenw minnu ka ca ka tɛmɛ Ukraine taw kan ye Ukraine jamana kɛmɛdɔya 18 minɛ ne ka ɲɛta sɔrɔ san daminɛ la jamana dancɛw jɔjan fɛ ne kilo 1000 ɲɔgɔnna ye ka da Ukraine ka kɛlɛbolo purukutura a bolo ka dɛsɛ ka u ka jamana yɔrɔ minɛnenw fara ɲɔgɔn kan. Min waleyara san 2023 waati la sibiridon na Ukraine bɔra makun kɔnɔna la u ka jamanakuntigi Vladimir Volensky ye laseliw kɛ k'a fɔ k'u ka doni Rusi jamana kan ye hakɛla segin de ye ani jagoya bila Rusiw ka kɛlɛkɛdenw kan. Sotarama ye foroba bolimafɛn ye min bɛ taa Bamakɔ mɔgɔ caman fɛ nka a yirala k'a fɔ dugudenw caman bɛ k'u ka nisɔngoya yira ka kɛ ni sotarama parantiw olu ka taabolo gɛlɛn dɔw ye min bɛ tali kɛ u ka baaraw yɛrɛ tɛmɛsira kan u n'u ka kiliyanw cɛ. Mariam Kuyate, VOA tɔgɔla ka bɔ Bamakɔ, ale ye wulikajɔ kɛ k'o koɲɛ ɲɛɲini Bamakɔ. Bamakɔ, sotarama ye bolimafɛn ye
min bɛ ta maaw fɛ ka caya bawo a sɔngɔ ka nɔgɔ wa bɛɛ bolimafɛn min don a bɛ Bamakɔ circulation na a ka ca ni san 40 ani kɔ ye bi n'a sɔrɔ a bɛ maaw kɔni sila teriya u ka ciw fɛ gɛlɛyaba bɛ a tali la passagerw ka fɔ la ko sabula fɔɲɔgɔnkɔ ni dɔgɔyamaw olu ye waliyaw ye min bɛ kɛ sanga ani waati sotarama parantiw ani clientw cɛ Tiɲɛna ni parantiw an bɛ ɲɔgɔn sɛgɛn an bɛ ɲɔgɔn sama toro parantiw ma si an passagerw tɔnna ne y'a ye olu sotarama bɛ boli anw de don an bɛɛ bɛ balo ni ɲɔgɔn ye mais fanani banani an filɛ n'an y'a fɔ hɛrɛ u ko bɔnɛ n'an ko bɔnɛ ko hɛrɛ an ma se ka foyi faamuya la sotarama parantiw tɛ u ma siya muso wɛrɛ kunna fiyewu n'i ko ko mugan b'i bolo b'aw kan ka don an bɛ don n'aw kɛ nin 40 b'i bolo ko i bɛ mugan bala aw ko awɔ n'i y'a di u bɛ taa n'i ka warimisɛn o tɛ jɔ n'a ye o b'a ko mugan b'a fɔ k'i k'a kɛ ka sɔrɔ alɛri k'aw bɛnn'a kan ni wa hali ne yɛrɛ sa 60 de bɛ n bolo n y'a fɔ parantikɛ ɲɛna n ko n bɛ taa sen a ko n ka don i y'a faamu mais dɔw bɛ yen nɔ u b'a fɔ ko warimisɛn b'u bolo k'a sɔrɔ warimisɛn t'u bolo u bɛ dɔ bɛ 100 di parantikɛ ma u bɛ 100 di o ni paranti bɛ se ɲɔgɔn ma degun yɛrɛ min b'anw kan surtout anw yɛrɛ senukaw u b'anw ta sɔgɔma ka na n'aw ye fo munɛ autogare la k'an ka 77 minɛ u bɛ n'anw jigi autogare la u b'i dogo dɔw b'an don mobili kɔnɔ u bɛ sɔrɔ k'a fɔ parantikɛ ɲɛna ko awɔ ko nin ma passé di hali kunu y'a kan na mɔgɔ filɛ nin ye i t'i fa bonya i t'i ba bonya a bɛ mɔgɔw ta de ɲini sinon i b'i ka baara la a ma s'o ma o est-ce que a sɔrɔ ma ka parantikɛ nɔ i b'a fɔ mɔgɔ fu wa i b'a fɔ dɔ den tɛ wa a b'a fɔ olu yɛrɛ tɛ wolomuso ka sɔrɔ i bɛ taa sɔrɔ paranti yɛrɛ dɔ den Mali yɛrɛ kɔnɔna la parantiw la non ne ma paranti ɲɔgɔn dɔw bɛ baara kɛ jɔda b'u la jɔdaba de b'u la so parce que e bɛ parantikɛ lajɔ sa ko parantikɛ n bɛ taa falajɛ ka bɔ dugu kɔnɔ ka taa falajɛ dɔrɔmɛ 40 de bɛ n bolo mais 40 na sa e bɛ taa 200 di parantikɛ ma donc passé de 50 ye gasoil da ka gɛlɛ bɛɛ b'o kalama bon parantikɛ bɛ tila ka taa 40 falen a bɛ taga ji de san a b'a kɛ 200 ka ji san sa ne tan bɔ 40 na a bɛ taa ji tan na sa ne tan bɔ 40 na a tɔ ye joli o tɔ tɛ 30 30 la sa n'i y'o bɔ 50 la dun i bɛna joli sɔrɔ cogo donc o de b'a ni client cɛ ni mɔbili sera position dɔ la passager dɔw bɛ yen nɔ n'i ko k'u b'u pousser u b'a fɔ olu tɛ pousser hakɛya de bɛ mɔbili la. hali n'a sɔrɔ ni waleyaw bɛ kɛ ka caya parantiw ni u ka clientw cɛ sotarama chauffeur damadɔw bɛ yen minnu b'u ka paranti tataw yɛrɛ woloma i n'a fɔ Sheikh Amala. Ne ka parantiw t'a kɛ parce que fanani banani o ye mara n'a position de ni i sɔngɔw y'i mara position min na a ka so donc n'i bɔra kɛnɛ ma i b'o de waleya ne fɛ yan fanani banani tɛ yen dɔgɔyama tɛ yen bɛɛ gasi sigilen don. parantiw ni passagerw jɔnni kelen bɛ jalaki o ɲininkali kɔni tɔmi bɛ yen nka an ka fɛn kelen faamu sotaramabolilaw ni clientw an taga n'a ye ɲɔgɔn ye ka d'a kan sanga ni waati sotaramaw bɛ ta maaw fɛ o kama sabali ni kotoɲɔgɔn tala o kan ka kɛ an bɛɛ lajɛlen taabolo ye yaasa ka nɔgɔya don fɔɲɔgɔnkɔ min bɛ kɛ waati bɛɛ sotaramata yɔrɔw la. Mariam Kuyate ka bɔ Bamako VOA Bambara tɔgɔ la. Ayiwa an balimaw a y'a faamu cogo min na ni de bɛna dan sigi an ka bi malikura kunnafoniw na min labɛnna Seko ka cɛjan Sheikh Ciro fɛ aw ni ce aw ka kulomajɔ la aw kan bɛn waati wɛrɛ. Washington Forum, le rendez-vous hebdomadaire de VOA Afrique à ne pas manquer. Chaque semaine, nous sommes ensemble pour 30 minutes pour décortiquer les grands sujets qui font l'actualité. Avec nos analystes et nos reporters, nous allons au fond des choses. Politique, économie, société, culture. Nous posons le débat et nos analystes sont là pour apporter l'éclairage. Washington Forum, c'est aussi vous, le public. Vous pouvez participer en réagissant au thème de la semaine sur nos réseaux sociaux. La rédaction de VOA Afrique vous donne rendez-vous sur ses chaînes partenaires.